Afrique be retari mina ala de bado an ga independence Italia ni sanje president ma min fakara ka galo tike ka dawlo ku faka o de kacha mais aw ka tubabu lajɛ ta u ye president joli faga ah ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais Macron ye min kɛ nin ye n'anw don sabisa an y'a kɛ daga kɔnɔ koyi n ye Macron de fɔ ma mɔgɔ donc fanga kunu de misaliya la ni ne kɛ Mali président ye ne bi baara daminɛ san kelen san fila Musa bɛ na ne bɔ yen ni ne bɔra yen ne ka gouvernement bɛɛ bi taa o kuma o kɔrɔ ye ko minɛn kɔnɔ minɛn de bi yɛlɛma tasa wɛrɛ jala de bɛna sigi Musa bɛ na ka ministre ye Musa b'a fɛ ka fanga sɔrɔ waati min na Kambo bɛ n'o talo ka bɔ yen kumana Musa ka minɛn fana bɛ yɛlɛma Kambo bɛ na ni tasa jala ye o fana bɛ na fɔ waati min na Keyita bɛ n'o balo ka bɔ yen aw ni Ala cɛ anw bɛ don so jɔlen kɔnɔ n'u ma ɲi a ye dugawu kɛ u ka ɲɛ munna Seydina Umaru ɲɔgɔn kafiri kun tɛ bɛɛ b'o dɔn Seydina Umaru ye dingɛ seli ka denmuso ɲɛnama don a kɔnɔ a b'a fɔ Umaru ma ko min ma ko Faruku Umaru bolo ka ca o de bolo a ye boli modèle bɛɛ mara f'a ye boli dilan Kamaru la kɔngɔ y'a minɛ don dɔ a sigilen tora kira kɛrɛfɛ a yɛlɛra kira ko mun kɛra a ko kafiri nalolen a ko boli dɔ tun bɛ ne bolo n ko y'a dilan Tamaru de la a ko kɔngɔ y'i minɛ don dɔ n ko boli in ma n ko Ala kɔngɔ bɛ ɲini k'a fɔ a ye ti balo dɔ di yan k'ale ka boli ma kuma ko a ko boli ma ko n'i ma balo di yan n b'i dɔ dun dɛ boli ma kuma a ye bolo kelen puruti a y'o dun a ko hali bi i ti balo di yan wa a ye tɔgɔli dɔ puruti Seydina Umaru ko k'ale y'a dɔn ko boli sɔnna bɛ fu la waati min ko kumana min na n'a ye boli kunkolo bɔgɔti k'o dun k'ale y'a dɔn a tɛ se ka ko bila o Umaru ni silamɛw ka seli man d'a ye don min a bɛ taa terrain ci alikaba da la n'a ye terrain ci ni kira ye seliwalaw bila k'u kana seli wele n'u nana Umaru jɔlen sɔrɔ yen wa u bɛ taa fɔ kira ye ko Seydina Umaru bɛ yen Alakira b'a fɔ k'a ye bi ta kɛ so kɔnɔ t'a dan ye a ye dingɛ seli denmuso nana ko i bɛ mun kɛ nin na a ko n bɛna min de i b'a dɔn Seydina Umaru ye a denmuso ɲɛnama don kaburu kɔnɔ ka bɔgɔ k'a kan a b'a janto la nɛgɛwala bi dɛsɛ dɔ la mais Ala k'i kɛ tan o ti dɛsɛ a y'a janto dogow la kira de y'a tɛgɛ ja a ko Islam bi ahadil umarayn Ala silamɛya dɛmɛ ni Umaru tɔgɔ fila kelen ye filanan kun ye Umaru bin Hishamu ye o dugawu de jaabira Seydina Umaru kan kira ka dugawu de y'a kan a bɛ tuubi don min a nana fɔ Alakira ye ko a ma fɔ Ala ye bilifɔro ye kira ko a ko mɛ k'aw bɛ Ala bato o la cogo di o y'a sɔrɔ o ye anbariko siri alikaba da la ka papiye nɔrɔ yen silamɛw ye san 3 de kɛ kaso la f'u bɛ jiri bolo Umaru tubira don min a y'u bɔ kaso la o don o Umaru kɛra silamɛ f'o kɛra kira ka sahaba filanan ye n'a ka faamaw ma ɲi san'a k'u daga a ye dugawu kɛ o ka ɲɛ o tuma aw ma da dugawu la wa o tumana n'u ma ɲi Ala k'o ɲɛ an b'u fo n'an bɔra yen an ka haut conseil président leader président Ousmane Cherif Madani Aidara Ala ka an kisi tubabukan tɔɔrɔ ani arabukan tɔɔrɔ Ala k'an kisi ninnu ma nin kan fila bɛ Mali mako sa de tubabukan arabukan n'an ye an yɛrɛ ka kan ta an bɛ san kɛ fɛn min nɔfɛ tile kelen an b'a dɔn
Haut conseil. A kɔrɔ ye ko silamɛw ka ciden. Diinɛ ɲɛmɔgɔ tɛ dɛ. Ciden. O kɔrɔ ye di. Anw bɛ tabali kan. Anw ye Mali silamɛw ye. An bɛna fɛn dɔ kan. O tuma komi anw ti faamaw kɛrɛfɛla sɔrɔ. Musa an bɛ kɛ ciden ye an ni faamaw cɛ. Hayidara ye o ciden de. A sigira san 5 don. Ni ɲana i bɛ taa san 10. Nka n'a danna ne ma. An ka jamana sɔrɔsiw wo. Haut conseil président wo. Fo hi. I ye hi dɔn wa? Hali u kaburu bɛ k'a ye. Mais bi haut conseil ɲɛmɔgɔya nɔfɛ. Ne bɛ Wolodugu de la. Ne tɛ kuma dafe yan. Bilahi. Ni cɛ o cɛ ko n b'a fɛ ka kɛ alimami ye ou bien fɔ ne ka kɛ silamɛw ɲɛmɔgɔ ye kafiri don kana se a kɔfɛ. Silamɛya ɲɛmɔgɔ e k'i bolo e ye dɔnni. Silamɛya ɲɛmɔgɔya bɛ ɲini cogo min na n b'a f'i ye ten. Ne kalannen don ne kan ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye e kalannen don e kan ka k'a ye I t'a fɔ n b'i k'a ye dɛ ayi e tɛ Ala dɔn e k'a ye cogo di. Mɔgɔw bɛ na de ko karisa an bɛ nin k'a ye an mɔgɔ 2 b'a nɔfɛ u b'a lajɛ Musa an b'a fɛ ka Musa k'a ye an b'a fɛ ka Konate k'a ye a y'a lajɛ ta ni mɔgɔ 2 jumɛn kalanlen don ni jumɛn ye n'an bɛ kɛɲɛ n'o la a bɛ lajɛ ni mɔgɔ 2 jumɛn ka jama ka ca jumɛn tɛ n'an bɛ kɛɲɛ n'o la a bɛ lajɛ ni mɔgɔ 2 jumɛn ko ka di jɔn ye mɔgɔw ye ka tɛmɛ jɔn kan n'an bɛ kɛɲɛ n'o la a bɛ lajɛ wari bi jɔn kunna ka tɛmɛ jɔn kan n'an bɛ kɛɲɛ n'o la jɔn donna silamɛya na ka kɔn jɔn ye n'an bɛ kɛɲɛ n'o la jɔn fa donna ka kɔn jɔn ye n'an bɛ kɛɲɛ n'o la yɔrɔ a kɛra kataba 4 vote bi sɔrɔ ka na n bɛ ka silamɛya de f'i ye o vote bi kɛ cogo di an mɔgɔ 2 tɔgɔ de bi sɛbɛn denmisɛnnin min ti ko dɔn o de bɛ na 2 dɔrɔn 1 tɔgɔ ta n'o bɛnna min tɔgɔ ma o bɛ taa ye silamɛya ɲɛmɔgɔya bɛ sugandi ta mais ni mɔgɔ o mɔgɔ ko ne bɛ k'a ye bilahi a ti k'a ye n ka bɛ diinɛ ko de ma Hayidara ma sɔn a ka k'a ye anw de ko Hayidara ma parce que an b'a dɔn min ka ɲi ɲɔ ma o bɛ dɔ kɔnɔna ye fɛn bɛ Hayidara kunna a kari la jama b'a bolo an ko a bɛ k'a ye a ko ale tɛ kɛ silamɛya ɲɛmɔgɔ ye an y'a deli k'a deli a y'i kale a ko walahi ne tɛ k'a ye an ko a ma Hayidara n'i ma k'a ye an b'a fɔ Ala ye lahara ko an ye silamɛya ɲɛmɔgɔya kalifa i la k'i banna Hayidara kasira a ye kalili min kɛ a ye kalili kafara bɔ mais a sigira don min wahabiyaw ni wahandaw ni tijanɛw ta in yɛrɛ ye ni mako t'a la a y'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ye min don a dumuni n'a don a bɛ se 20 ma ka taa an bɛɛ kɔnɔ fa ka fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mais ni mandat dafara a bɛ se ka kɛ san 10 ye u yɛrɛ ko haut conseil ɲɛmɔgɔya ko man ka falen mais n'a y'a bɔ Hayidara bolo an ka dɔ jira ta Hayidara ti parti mɔgɔ ye o Hayidara ti parti mɔgɔ ye Hayidara bɛ yen bɛɛ kama de a bɛ yen bɛɛ kama